ofo ikado danti efolimina eni ne ambe sijo ebaminda wokono na foni gafe ne ya watie abi sebe francais langa on blakuye kase ka wala mawye kado bamangala ukase kutafando kuna foni ko tasrafe strategia aminye eni ne ambe sijo baminda wokono ka bami group ne bayin foni nga awale nyumondo wati na ikado abikan laje abe ase kono de abe ase kono amba foninga awale nyumondo danti efolimina kani sokoma ay chakura soro ego chugori ay chakura soro neni e flabe fo ne kon talo na kabo isaw achena na sisa ibaro kanona tado malakwa anyo dengulu ke wala mi bana bula ke alu konetara alu konenana yusu ama ko ala ka debalo siru dawo ikado ka fo ayanso edengela ama ko ala ka debalo ona fro ko siru dawo yanso dengela maram ko do de note plaisir ya nyewa na sisa kabela jele fo kabela jele wala jimondo o yusu minye kado kono fon gafe angon mina do akokono sisa ani kado araju chaman tege bi nyambulo ambe kado araju benga ni dambe barakela bela jele fo krewani ni watina ka krewani ka fo e kado danti fulumina araju dambe jijeni jijana ka chedo ka fuluni tanita ka nyesuma kado amita wuli sebugula faso kanu lamebo ku fo ku wala nyumondo amanyina kado kulo karamu ko amana furumuso fo ka wala nyumondo minye kado araju jigifaye ka barakela bela jele foni wati na wole sebugula danti fulimina ukatimina njanu ka ulika jo ka ikado amu foni ngo wale nyumondo kolo karamungo ke kata ikado kidali kelela ko donzo yesra dima kika bainin toya o kolu ko ne sra naje ko takasigi nyuma ko be sabati ndesa na mtanywa vege ni kolo karim tanywa vege ina mtanywa vege aywa yusu na moray ami tay kado Dana FM la ambe Dana FM barakala bela jele foni wati na ikado kenyeba bujalo na baranyo ku fu bada foli danti fulimina radio Dakar ka barakala bela jele fu ku wale nyumando danti fulimina ni wati na maraka kungo ikado jongaga FM yelemani ka barakala fu ku wale nyumando radio mamilon kebila radio mamilon tamani sikaso kulukoro a barakala bela jele ku fu ku wale nyumando nyema ba abe tisa FM kono ni wati na tisa barakela ku bela jele foningu wala nyumondo ala ni kado le grand promoteur e be kay connaît sababu la ma foninga a wala nyumondo anaka demba ya bela jele e danti fulim na kakara clé fly o yusu nambore watimina ambe fulini taninta kanyesi kado radio islamique a barakela bela jele ma ani watina bela dugu abe kulukani kufo ka barakela foningu wala nyumondo radio wanto mia aba FM yuwaru ka barakela foku wala nyumondo mi yanfu ila ka fu radio wasulu minye sidibe na ka chedon ya amu fonin ku wale nyumando minye kado araju domba abe ikado karanko fo ambe karanzu mana fo ka keita ma ina tobriko ambe nunu bela jele fonin ku wale nyumando araju royal miseni ka barakela fo ku wale nyumando o minye kado ka fo MC la joie amba fo akatimina jala ni wati na 88.5 yanga di FM ku barakela bela jele fo danti efolumina atal kadum ka folini tamninta kanyosi barakela bela jele moni wati na sigaso amanyina ikado radio naniko FM ko barakela be ni wati na selinge Mamadou Dumiana ka chedo ku fo ku wale nyumando minye kado pasteur ikado naro FM ambu barakela bela jele fo ku wale nyumando pasteur sa to wala ni watina ana furmuso bela jele ko flecha ka fe ambe mamtu malefu ninga a wale nyumando Abdullah FM ka minye kado kuchala ka besako ka barakela bela jele fo ku wale nyumando ngam so ro nyumambe minye kado ka fo bintuye ambe afo madam Jawara ani kado adon ambu bela jele fo ku wale nyumando ana modo minye kado aradu nyeleni abe sigu kaufe kufo makone Idrissa ikado dambele ka foninga awale nyumando daka guka ni watina chedugu la mebao amadi danyo isa kababurange ka foninga awale nyumando kareri konnana ka foli anito ninta kanyesi Zoom Africa barakela bela jele mabamakoya Alex kuna ka chedo yusu ni nyando nka doe Itrawre Marahabani bashiti la koni la josi kifo o jaraye ki wale nyumando o jano sa ka fleba ni lameba bela jelefu ka foni ansigile kuna foni keneka awo ni ala sonama atna ke bashi e ka nabi dese fiu
bi nɛgɛw karafe a bɛ Fuseni Daw bolo l'enfant de Kifoso awɔ k'a fɔ ka waleɲuman dɔn awɔ réalisation bɛ l'enfant de Kitakuru de bolo fɔ min ye Seydina Umar Keita k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Zedi ale bɛ awɔ k'a dɔn difu la min ye an burankɛ don an dɔgɔkɛ fana don Jarabu cɛ k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Jamadu ko kun b'o kɛ fa Kuyatɛ Awa Keita min ye ka maaw kɔlɔsi ka maaw bisimila n'o bɔra yen sa n'an ka taa marketing la min ye awɔ k'a dɔn Marindaw Jo Bala ni ka taa se Martin Tamura ma ani Adam Seri ka n'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Zakariu Fɔnba k'a fɔ Marikacɛni Daw Keji coordinateur o tuma tɛmɛna Yusu i ka dɔn ka kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn min ye Samasa butigi a bazin an bɛ ka dɔn Bakane fo ale de parita an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn min ye Baba création ye ale ye i ka dɔn a kala an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na Yusu min ye indicateur zero niveau ale kumana an bɛ fɛn min ka dɔ wɛrɛ tɛ Yɛrɛwolo debout sur les remparts i ka dɔn min ye u ka cɛba min bɛ yen Adama Jara n'a bɛ wele ko Ben le cerveau a kɔni bɔra ni ka kuma a ko min ye ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan transition k'u kɛmɛ ka wale dɔ kɛ k'a bɛn tɛ ale mɔ fiyewu min ye k'a dɔn k'a fɔ a présidence la musaka n'a kun fɔra ko CFA wari miliyari 18 don k'u bɛ fɛ k'a teru ka taa bila miliyari 22 la k'ale fɛla t'o ye ko i k'a dɔn gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ k'a dogon tɛ maa si la jamana ɲɛmaw k'u man ka sɔn nin ma fiyewu CNT fana o musaka n'o kun ye k'a dɔn CFA wari miliyari 9 bɔ ɲɔgɔnko ye k'u bɛ fɛ k'a sama ka taa bila miliyari 13 bɔ ɲɔgɔnko la k'u yɛrɛ bɛ fɛ ka taa n'a ye k'a dɔn CNT tɔndenw kɔni ɲɛkɔrɔ donna nataw la Yusu min ye Adama Jara Ben le cerveau ye a ko n'u kɔni dara n'a a sariya ye kɔni ale tɛ maa wɛrɛ dɔn dɛ k'ale kɔni ti a bolo kɔrɔta a ko la Yusu a ko min ye i ka dɔn président du mouvement Yɛrɛwolo debout sur les remparts n'a bɛ Adama Jara ko fɔ Ben le cerveau o ye jɛkulu jumɛn mouvement debout sur les remparts Ben le cerveau ninnu ka jɛkulu kɛ Ben le cerveau aw Katigaw ka bɛnni kɛ jɛkulu ko ninnu bɛɛ dabɔra fɛn ɲini de kama olu kɔni b'a la kabini bi tɛ dɛ ne jɔn t'a dɔn Kati Siraba ko ma k'an bɛɛ a ko filɛ Yusu Masirikɛba ko a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ PCFM sanfɛ min ye mas ale ka jɛmunkan senfɛ Yusu i k'a dɔn Ben le cerveau ale ni mas kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ ɲininkali kɔni kɛra i k'a dɔn Ben le cerveau la a ye kuma caman fɔ ja bɛ folofolo la bɔlɔlɔ sanfɛ i k'a dɔn miniti 8 bɔ ɲɔgɔn ko a kumanen bɛ jamana gwɛlɛya kɔni kan gwɛlɛya min n'o bɛɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen la n'a dogon tɛ maa si la Yusu kɔnɔdimi fura tɛ ɲɛdimi fura don o de kama i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni bɔra ni ka kuma caman fɔ a ko tiɲɛ don min ye colonel Assimi Goïta ye waatiw la a kun y'a jira k'a fɔ k'u ka i ka dɔn budget n'o bɛ musaka ko fɔ k'a tɛna tɛmɛ miliyari 18 kan k'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan waati min na jamanadenw bɛ kulo la woyi ni woyinbaden ni bɛɛ lajɛlen bɛ i ka dɔn kulo la bi ko sɔrɔ tɛ bolo la ko ninnu kɔni bɛ ka dɔ fara u ka musakaw kan a bɔra CFA wari miliyari 18 na ni ka na bila miliyari 22 bɔ ɲɔgɔnko la k'u bɛ fɛ ka taa n'a a ko kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ CNT kɔnɔ ko kalo tile 16 décembre kalo san 2022 ka jamanadenw to gwɛlɛya la ka jamanadenw to kɔngɔ kɔni na ko nin wale min kɔni mi ka kɛ hali dɔ farali min kɛra CNT jama kan tiɲɛ don i k'a dɔn u bɛna a ko kɔni kan nka ale Ben le cerveau ale fɛla tɛ fiyewu bari sabula ko laɲini min kɛra assise kɔnɔna na k'a bɛna kɛ sababu ye de ka dɔ fara musaka dɔw kan min ye fasodenw ye olu dun bɛ gwɛlɛya kɔni kɔnɔna na ko fɛɛrɛw de kan ka sigi sen kan baloko ta fan fɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan maaw bɛ se ka lafiya cogo min na maa 26 kura mun n'u bɛna fara CNT tɔndenw kan Yusu k'o ye i k'a dɔn k'a fɔ musakala tiɲɛ dɛ ale kɔni fɛla la k'u k'o wariw de fara i k'a dɔn k'a fɔ balokow kan walasa jamanadenw bɛ kule min na bi ni gɛrɛntɛ b'u da la ni i ka dɔ sɔrɔ tɛ bolo la olu ka koɲɛw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na an bɛ don min i n'a fɔ bi min ye Ben le cerveau kɔni ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko min bɛ ka fara i ka dɔn musakaw ka bi jamana i k'a dɔn k'a fɔ a jamana ɲɛmaaw fɛ k'ale ti a yɛrɛ ye a kɔnɔ fiyewu bari sabula kɛlɛ kɛ kun ye fɛn min ye maa mun bɛ bi i k'a dɔn k'a fɔ n'olu ye fasodenw ye olu bɛ se ka lafiya da sɔrɔ ni sira fɛn fɛn ye o siraw de kan ka se ka ɲɛnabɔ min ye i ka dɔn sariya mun sigira sen kan jamana maa dɔw fɛ ko fɛn bɛ se ka sigi sen kan joona joona walasa k'o sariyaw bɔ a mɔ tiɲɛ don a fɔra ko a dɔ fara CNT maaw kan nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ
aye ni kuma info ako tiendo siga fo bamingara anga jamana konnana o nu ye kado ka fo ajira ka fo o ko ka do fara ka do sente kundama koninga mam keme ani muga ani kelendo ko ka mam muga ani woro fara aka o ko musa ka mena dolu fana ka kunye dafe o no kun fara la nyanga ka do balokola o ko meke lafia bodai ikado jamana de umma ka fara uka akumana ako ministry so mimbe no nyesimbe taka sigimo ani minengo ma no lu keme ka shara kurata ni watina ko moto bollo ka kasigi nyini ka do ukungolola o ko belajile ka san warsa ku yere lakana kale felate aye ambe domine na fo bide ko sani ka kasiko ko fo ku ka umiri mauka ikado balokola ko sorote bollo ben le cerveau do fo ayo kuma fo aye ni kuma info aya jira ka fo ale hakina minye bi o de fero ka sigi senga fa do nga se ka lafia nga ko mumbe ibeba doku gola be jamana ko nana ka dungunde mashila ame domine ko mi bi o ka kla kana ye ka fo ko kasigi ko obena wajibi mauka o ka sa ka soro minye ka do ka fo claire kono mi na so wore te ka soro ka do mawbulo o ko ya damana gola ya ko ni kaliti yere ko kono fiu adama benjara o ale ko ni ajira ka fo be minyi na nga jamana nyemo fe ko ni ngoni yoro jansira tamali daminele kaba kan sega sega ngode nga jamana ko koni na o koni mama ye ikado balando ko la kubu ulu jole soro unye wale koni hakle mi yambe domine ko mi bi ka foku ya le takale do sente kono kale taka chenjala foku aide kale ka chenfo bito ala abo baro fona kesanga ani wati barsabula ulu bara minge o de ulu subla ni yoro ina ambe domine ko mi bi keleke komba alo ebe kani bubu kelere utene tuguna mona bo be baro ka jagulu beteni nu tara yororo kelere bubu akoko nfleo nu tara yororo barti kana no te mgo mumse ka fo bi jamana cité ne ma fo kaski ko kaya maine me keniye mgo familiale etse ka fo ko kaski ko kana ko ka dablo mona effectivement non ni gelabi la isra ka moto sa mais qui est protégé c'est normal jamana cité nyagono ko ne moto sa ko ni casquette daka ka de moto croix de akuye munye abe moto de fait wa moto kanga bolla eni ben le cerveau ne fo sarike sere populiste bu yere manja yere lawdo yere manja lawdo weni nyogon ne fo ibe kam maya kani nyogon fo bubu maya ko lu la goshi ku yere yira kata ukata sente lawla note mgo mem sikani fo ni ay ameni bela ni transition manya olu de farla mgo ka ibe ka bi donc olu de anchuru ame domine ko mi bi ko notre combat est pour le Mali et non pour gagner les faveurs d'une personne angata ne di jour la fa angata Selou Diara ni yale ka fasirier ay mi bo indicateur du niveau kono train de vue de l'état yere wolo dit non à l'augmentation du budget du CNT et de la présidence. Katika do aka mogote ambe nyondo nundu do be magode la jos ami to bani fasrier mi o mo tsaka kuma katia no mais nunu e fembe jogo be da ibe kala akere on o makewa ibe kama biwa we jogo be da bubula je jogo tewa bubu matawa we ubina jogo be da transona finalement ubina jogo da wera la ka je o rega je chile mais yoro do la nga chien fo de wala be jamana kono ate toro be wa toro tede mais gela be je fambe gela kabna la jenda gela be mais kataka la bi ikrentange anya doko européen te foyi américain te foyi kabni ikren résident nana hali français entreprise do dat angata ala ka nguna ja minye awakado la josi ningera bala nango edda ka gunde ngade minye salgu sanogo anano na bla no aka adjoint uyo lu bela jele gbe ka wulu shur no fasika salgu sanogo URD minye ikado déjà adjoint secrétaire général ikado awaminye alundigo minye okado conférence akonite maintenant salgu sanogo secrétaire général minye okado ani aka adjoint sitafa berte nungoni okado yolu dlo la josi okado sikaso mi noya asugani ka secrétaire général minye okado ni hakli bala kabini sumela sise alaka hinala alaka
dayɔrɔ nɛɛma a sumala min n'a ye faso k'a kunna ko ye sumala min n'a ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka politique kɛ tiɲɛ ani ladiriya kan n'o sumala n'o taar'i da min ye a taara ka parti to maa min bolo min ye a bɛ k'a dɔn Saliku Sanogo a n'a a jɛnw lajɛ se a bɛ k'a dɔn waati dɔ kɛra wulikajɔ o kɔni kɛra min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye fu taara ka taa kiri bloga yan'o de cɛ sa min ye u y'a lajɛ ka lajɛ dɔ kɛ o lajɛ Saliku Sanogo ma y'a kɛnɛ kan i k'a dɔn a n'a ka maa dɔw min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u b'a ye k'a fɔ aw min ye u ye weleli kɛ k'a fɔ a ye na aw k'a dɔn min ye an ka lajɛ min bi kɛ URD i k'a dɔn n'o b'o maa ɲɛma n'o b'o sugandi Sikaso cɛba ka gon kan bɛnba ka gon kan lajɛ si aw k'a dɔn min ye maa jɛkulu 46 la min ye 29 olu nana dɔn nka majorité sɔrɔ la o kɛra lajɛsi olu aw k'a dɔn o y'a sɔrɔ Saliku Sanogo ale ni aw k'a dɔn Sitafa Berete olu kɔni aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni lajɛ in a bɛ se ka tiɲɛ cogo min na min ye ka kuma caman fɔ ka balan sugu bɛɛ lajɛlen don nin ko in na nin ko in bɛ se ka tiɲɛ cogo min na lajɔsi nka bɛna ta min ye maa jɛkulu 40 min ye URD aw ka dɔn olu welele min ye 29 olu nana n'olu nana aw ka dɔn majorité sɔrɔ la lasi u taara ka taa aw ka dɔn yan'u ka ko daminɛ u ye Saliku Sanogo ale ni Sitafa Berete u y'olu dulon k'a fɔ u min ye URD min ye Sikaso kɔnɔna na a ka fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye politique ko ye n'o ye k'a dɔn u ka lajɛ ko ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'u Saliku Sanogo ale ni Sitafa Berete ko carton rouge yira l'u la hali u kana tɛmɛ URD siège da ayi hali u kana tɛmɛ lajɔsi nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye a k'a dɔn waati min na maaw farala ɲɔgɔn kan u nana ka na Gwanɲɔn Kulubali ni k'ale ta a k'a dɔn min ye k'ale kɛ ɲɛmaa ye kabiri ye a k'a dɔn ko kɔni taara kiiri tigilamaw ka bolo kan min ye u y'a batiri u ni ɲɔgɔn cɛ lase a k'a dɔn min ye kiiri tigilamaw ye olu nana ka na jo di a k'a dɔn Gwanɲɔn n'a ka maaw ma ka min ye kabini o donni bi cɛ URD kɔni a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ nin ma URD ma cogo si la bawo maa ma bɔ a la o na bɔ ni maa dɔ y'a fɛ yalima a k'a dɔn nin kɛlɛ kun ye mun ye URD min ni maaw kun b'a fɔ k'a fɔ parti min don ko cadre caman b'a kɔnɔna na parti min don a k'a dɔn a jɔyɔrɔ bɛ ngolo fa jamana in kɔnɔ politique taa sira la nka ka tila k'o ye tan bi a layasi ko i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ɲɔgɔn sama ko a nafa ka dɔgɔ nafa yɛrɛ t'a la ala k'an kunna ja ni tɔnko in laya jara n'ale ka fasiri an ɲɛ bɔ sɛbɛnkɔnɔ sɛbɛnkɔnɔ wale ko soir de mago an ye a caman fɔ plateau kelen in kan yan ni dɔw ko ka fɔ ala ma hinana la IBK don IBK tɛ ko RPM bi ni dɔw ko Sumala don Sumala tɛ ko URD bi nka a bi cogo di bi a cira n'u m'a lajɛ tɔndenw k'a lajɛ sa tɔndenw k'a lajɛ RTM o fara la an bɛ min fɔ sa ala ye adama da o bɛ fara nka adama b'a segin kan parce que maa kelen tɛ adama la k'i bɛ se ka min yira ko n'o bɔra parti la ko parti bi sa o kun tɛ o tɛ o de adama ka pɔri a bɛ an hakili jigin yɛlɛma fana la olu ta ɲɛmaa ko manda ko de don adamaden kunkolo ko tɛ n'i ka waati sera dɔrɔn e bi bɔ yen ɲɛmaa wɛrɛ bɛ na n'u m'o lajɛ tɔnko kɔnɔna ka tɔn to kuma bɛɛ olu kɔni bɛ file de kɔnɔ i n'a fɔ ji denge danga la n'u ye ɲɔgɔn sama ka taa bani ɲɔgɔn fa ka taa bajɛ ko cɛ man ɲi dɛ Yusu min ye kan dɔ éducateur du haut niveau ale kumana Zan Kulubali commune kɔnɔ an ka taa ye min ye sifiw ye olu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛn kama yiriwa bɛ se ka kɛ cogo min na min ye nin commune ye a ka se ka yiriwa fasirikɛba ko yɛrɛdama kɛlɛ min bɛ yen politiko kɛlɛ min bɛ yen sifiw kɔni y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sibiri don ni k'a jira bɛɛ lajɛlen la maraka kungokaw fɛ yen k'a jira k'a fɔ ni lajɛba min n'an bɛna sigi
singa no be meeting ko fo ni do re kunya jira ka fo ko sifun tse ka benfiu ika do ka fo Jean commune ko nana yusu ko ni ya jira maula ka fo ko no kulu jele o de be bi fo minye ika do dugutiki ka lasgide mi kumbe ale no robla mi kumbe maraka kungo Umar Sisogo ale ika do kumata asebe ko ni sonjara ko sobe akoni ika do demse na ka fo ningo wale nyumando akosini esigi be aw demse unye na ya tige di nyama ni dugu mi boy yiriwa abe yiriwa abi boy ka do nogola ko sobe o ame wati mina ina fo sisa o benkle de be ani nyanje ango bara o ke ina fo anga jamana famo ya la yini chugo mina o minyi ka do Jean Kulibali ale komini konnai o ka wajibi ale be bela jile ka anga tige di nyama bunye ani karama konnana John fana ni kuma info Alfousseni Sako, secrétaire général du conseil communal de la jeunesse de la commune de Jean, ale fana sebekoro nisonjara ninga ni kuma info akoma wara tibo roshira ninga na anga commune njo na an yerete an shifun an gantege di nyoma bunye ni karama konnana an sego imiye yiri wa resira fande an gota ninga nga sigida segere bari shabula bela jele kanga feroni ndabalu sigi singa an ninga ikasiri sigida ninga ayiriwa nga ajubajube kani fejume oye benin kelea ani nyuanje ni ya me politiki mo be do ani nyuanje ninga farafali boloda amantege de nyuama koyi tiendo jamana de imbela jele kangi tege de nyuama minye kado malde kelengele na bela jele maliko na aleni maliko ka yiri wa haklina ninga do ila wala saka baro ke baro mi ke sababu jamana bi bonnogola nga bi damne kado ka fo dugu de la kata sigidawla ka bo sigidaw konnana ninga na commune konnana ona yantege de nyuama halli ma warana na ko ba amfara politiki siraka politiki ma mi mana ninga na fara o ko tse ka kefiu kan tege de le to nyuama o de kama ka bi wole fili bela jele mo wala sanga tege de nyuama bunye ani karama konnana o yiri wa se ka ke chugo mina minye ikado Jean commune Jean Kulibali commune sifunga manyama fana o ale koninya jira ka fo tiendo potikima okundo no uninywanje ningu farafara o ngambe domine ko mi bi wati sera tenza anga daba bla minye ikado keleke marafa bla ninga ikado ka fo gluki do ana mi meke so be yiri wa barab se ka sabati chugomina ko no tenie jate mineke mama bena politiki sera ka ninga na bla nyama ya la yusu wati ni ne ba abulo nga jamana kula ikado mi dugu koy akomanda ko to la de o angantike di nyoma yiri wali sera ka o no kara ikado jamana ale bi bonnogola o kambe domine ko mi bi ko sinya sige sifu ngoni ntai Jean Kulibali commune ngonnana a sibiru do ko sifu nya jira bela jelela dugutiyo dugudew muso ikado kamlen jala tigaw ale ni mugo tiginu ka jaraw bela jelela ko konokulu jele de be bifo angantike di nyoma wala sayiri wa kase ka sabati ina fo jamana nyama keme ko barakura min damene ni watina malikura ere hukum konnana ajam dene ni yale ka fasriye anya mimbo indicateur du renouveau konnana a commune de Jean Kulibali les jeunes font la paix des braves alaka hunaja amin la josi niyo bla nebi 70 no focus mana focus alep manedu akodi minye be messi sa la josi avocado pumado kono kumbiro ka bi minye ko ta ko nyeshi avocado bms sa ma mi afier mimbe no milliard kama fla bonyongo la suko tara avocado fien shurufe la kado nyere la ni puma min flani avocado adaba wula apuma chiara minye avocado nyere la avocado ko bemesi ka kere yoro ko folen de la koy minye avocado nyere la minye avocado ni mbora gafela gafe mino keme ani bi kononto ni konondo la josi no karant nende octobre kolot le biso bangle samba flani muga ani fla minye uje bangi to ko fole mingala minye bangi mo luko no muda sigi ikado olu matwe akoka temede olu ya jira ka fo avocado ni puma ngunu be sena minye nyere la minye ate olu ka bangi ko fo minye avocado olu ka bangi te wa minye avocado pumno fo ni dila ay kado ku ko ni ni zebe nga minye ni to na ate kalaka la so minye lesa minye avocado kuno fo dila o fana ye avocado nyere la o ye avocado ka jira ka fo awa minye olu ko ni apma fo nga minye avocado nyere la olubu tege segu ko mo fo dalu tubulu de olu ko mbu tege segu ko minye u ka sege segeli la olu na ka ye ka fo avocado filibe maina
Mali lajosi Mali bismillah lajosi ane min nyere la ni bisabaringe ibi akili sigi aw kado ikana tasira fe sira mi na bina ke sira jengene yi wode ko nan na sa min ye aw kado sharia bolo min be no be an ga kuna fundi sebena no ye aw kado loi 26 27 min ye aw kado 00-046 min ye aw kado ni ye ko ke kuna fundi siraka ni dandema waleke ni filike la je ni filike ni dandema waleke la si sekimbi ke kore droit de réponse ni ako binyo la je si note atigila ma laje akokura kun ka laje be ko mi bangi laje ale ne fleri mi atolu ka bangi kan ba don directeur kura min be DG nya yetele la sanga na magere nywana ninje marala ni miso maka bana ko ngamfana be min fo parce que o be jekulu chama na dango fo de akera biyo akera shinu ni lajeli baro sigira singa angana kuma wara mebli abana note ton were la men chama ali Senegal la abana ni nyema min be bi no bu o janya ko ke bo ka nyuma fo ngano tara ko angun filade ayide o to fanya na blede anyo fo ikado fe bebe archive ambu blankun na kana mi anta sugula amanga musorba do fo ikado minye Adam Sisugo yanga musorba nyuma ka fo ka wale nyuma ndo ni wati wale nyuma ndo sugono ma wamu belaje le fo danti e fulemina sanguta mamu bedana da anga sanga ani watu belaje le la yusu nambora sugula mitimeni kuna foni o lakana balia ka koni nyonya mbeni watina endepana ale koni kumana akominye gosi ka ufe akoni dogotoro doye ikado bambachu ya bone anina ningo imoni ngara do karido kalo kli woro november kalo samba fla ani muwa ani fla gosi ale fla ne gurumara rusa ikado ale marabulo konnana kerengere yana atomboktu yan fafe kamade yere to ay ko alasan aga uva ara nabi wele ko efigo o kuko niya abone anina akachage dairela o yusu wati mina abe ikado moto koni janve ay ko wati mina abaka dala kerengere yana docteur Sombe no centre de santé Kawuruye o ka be barake o docteur so de la o ka konna fo abora kijo o ajole mamina minye ma do na moto la ninga marfa ko ni daja la ayara la ka boka be o fatike ba ko mamu ye ni wale nge fambe wati mine na fosisa o yusu ma tseka fo ni tikila kale ko ndo o ko ba jira ka fo la kana bariya ni bilama aka keme ko na ganko yi kado ni sigidanu nun konna o ni dunye alasan aga uvarata ka laje na be wole ko figo ma do mami na ka baraka nu kumbe ala yusu ka yi kado formation chamange kerengere ni nyala fondation do mbe ni oyi kado nanzara ka formation do e o mi e fondation do e no e kado Sir Anne Marie ali ka fondation e o shifin chama mbe ali kon medde meta ka nyesi olumo sanguta ko lubla e kado docteur Soula o se ka baraka chugum na ninga sigida ma ko ni furake o ka temena e kado muso inga fondation fe areta re kado kala jake jamana kon nana o ninga na e kado sigiko kurakun o mi e kado ni ndugu kon nai o fasilike ba ko mi Anne Marie Salomoye ale nana dinema do anani sigi gosi kabini samba kelen kema kononton bisige ani sigi wati o akabaro de krasawu ya kaseka dodoro so ko ndale minye ka do ka fo dese bato be se ka de me chugomina sigida ma obse ka de se chugomina deme chugomina abe kuta ko lubela jele segere o de kamo minye shifi mumbe no le kala nkelawi o akon me demeta ka nyensi olumo ka do bla ka ta jamana koka ko se ka kala ko ninge minye dokotoro ya kalai uma kala ke ka nyedo ninga ko bela jele do anyemo o kula na kokura kun kana ka do barake u ka dugukolo ka o mi meke sabu ninga yiriwa ko ninge ikado sigida ma ko ninge o de kamo ko ni do fara ikado nungo ninga kala koninga o ambe wati mina ina fo sisa minye alasan aga uwarai na be wule ko efigo o ku koninya bona ni na karido o ko ba jira ka fo kadamne samba fla anitan wulun flala kana bla samba fla anitan shegina o ko minye bambachu ye ku kon meka bingala wale koni ku ke o ka be ka ta ka sigida ma ko ni segere ngami mo kono gangoni kamini 2018 fami domine ko mi bi
bamachu ka civil fa o ko ni me ka do ikado o kuna doni o fara ka sigi singa nga jamana famo fe wala saka lakana sabati jamana fa bele jeli fe fasodu mi se ka lafia chugo mi na kono te ko ni adam ne le o minyi ka do fa li jugu koni ka ta ka civil koni segere oni lakana koni tikira mo o lo ka se ku joro la ninga lakana baro sabati nga en population fana en fana ka kofoli ke mamumbe no re ma dangane jugu ye o ningu kofo wala sa fasa ka se ka bu la chugo mi na masiri job ni ale ka fasiri akoni ajida ko ni kele dam na le ko kura kun fali jugu gosi la josi ni obla ne bi sebenda seben ni mbe seben minda mi avocado nouvelle horizon alep manel nouvelle horizon mi ni mission bele bay tamma bolo dale no directeur général la kanam abeta kigali directeur général de caisse national d'assurance maladie kanam le médecin général de brigade Bouakar Dambele ale kanga ta make mi kata pol kagame o kadugulla no bankalo otle wolonvla nendo o kunte kunuwa là c'est avocado mi ani agent comptable directeur de l'administration et de gestion des ressources humaines directeur de l'API aux organismes, gestionnaire délégué, ani directeur de système d'information, ani chef de service juridique contentieux. Là c'est avocat dominé al numbela jelena tama boloda mi akunti dore katal laje awa mi uranda kau uluka awa baraka chugo ani awa kana mnywana mi mufe ulla temena chugo dinu ya kungorota soro ulla là c'est avocat masiglezo minye ni tamara ibi fenye ibi fendom ibi se ka misalu soro wa ibi se ka jabi soro kula do temena kabwe minye avocado fere munu ndige mwa ufe minye uka nafulo se ka kamari chuko mina assurance maladie de Rwanda urubuga nafulo kamari chuko mina no borai la se avocado minye barakela munumbe minye ani bara mamunumbe nolu yere nolu be avocado kanamna olu kabako kachugo nolu mina chugo no temena kabwe lase avocado minye anika laje sasa libeke awa dépense munumbeke mimbe talike assurance maladie kan no borai lase onake teria onateme ani nyanje minye lajoli siraka no formation ani avocado la dilu no ye avocado kanyefo luke famia luka soro jogo fe no temena kabwe mi avocado oni jakulu mi be no nyasino no avocado assurance maladie koma lasu unolu na sikabaroke sikabaro mi no be aklina fale valenge wala sa avocado albi nyeta obi sabati no temena kabwe mi avocado ka kuna foni di usira fe ube awatani sira mununye delegation mali delegation ubi simlara avocado mi coopération rwandaise fait no temena kaboy mi directeur des opérations de la coopération rwandaise yo bisimla oye avocado awami ayurula ka fo awami awbora kaso anana kaso no temena kaboy mi utara katuka sarawasi adogo nye anna kaneka nye ka bela jele jira ula ani katarigu chi uka avocado service nga no ka chakero abeko muno ka ufana ka kanami lajosi no borai mi ani kadu kabara tabolo mi avocado nyerala nin bimblani lasi kana ketle duru bonyongo o ni avocado ni tama kononana ikado una bara cha mange mi jakulu dobe no RSSB Uranda Sécurité Sociale bois lasi no temana kabwe mi uni wul masri tabau anu kalakana bati lamau unolu nasi kabaroke no borai la josi centre de santé communautaire munumbe no be awadugu dola no e awekado tari unata unyeda uyoroka o la josi anikado awaminyo uka
tarigu anuka awaseko nuka dongo uka yoro munumbe no be uka jamana kofo no uka histoire lasi awakado nyere la unata ukene bela jeleka ka barodake ka nyanyike mi ni tama min flane ka abido hakina falen ani awakado ka konyenyi ka nyedo oda to awakado mi médecin général de brigade de Bobakar Damle ale no wuli ka joke ko ibe wuli ka ta nyininke ikado awami ibe wuli ka ta kalange ka familike barake to nyuma iba nyini iba iya ye sirawo sirafe wa iba nyini sirawo sirafe ka ngata nofe do fara doka la so ko ni babugu ni sebe ani mbo awasaba ngono sebe no ba ko nouvelle horizon indicateur jiro nouveau alipmana ni mbuka nyeba folo ka biyusu ikado minye gawoni ansongo kawye ako désobéissance civile ukoni nye abaro koni ndamene abitalike jumana ni ikado dugu bafla nunu ukoni mena ikado barajo baro sigi singa minye ikado kenre etani fanga koni ndai taka sigi ninga joli ufona ke ku baro jo folo kasabu ke dowerete ako minye dusuma kasido ka jira ikado jemala ka fo minye gawoni ansongo ye o kabe wati nimbo minye blakana bolya koni nyonya mbe ka dugunde ma asila bingari kala obita ka olube bingma ukoninga ukabitigu jago kala utito bangi barakala utito ka do taga singi keba utito ode kamo o minye ga o kawni ansongo ka o koni ya jira ka foko bi koni o ko na daw koni ntugu meleku do warate lu koni mu ka dusuma kasa koni ta ninga jira jemala krengere nyala anga jamana famo bse ko wakli chuchumina minye ga oni ansongo la o kasra ere ka bul ni mando konfio ga o ansongo la bizanga yusu sanga ani watu bela jelela bandu de bi mawda koro o ninga mawjigi ka mo bli konna na kuda odishuka ku ikado ka fo minye ukana fuluma fon walmo uka telefonu uka mena ko lubo okun o ko minye ni nkoni nye wale mina keme ka sigida ma utoro o taka sigidu jamana ni jamana che walma duguni dugu che obi kesa wi kada ni jiri wa koni nye ikado soro bina kunga o minye ikado ka fo ansongo ga do koni mana aya jira ka fo luka sergiri re kono bi ko dugu nani mbe ko be ikado ka fo ame wati mna na fo sisa o yusu kulu kono me gole afa sugu bela jele konnana ala ni bambachu kele do ka dakoro unya chuma bana ode kamo lakana baliya mi no walanga talimbe bi ninga charifa chama ve ga uko ni ansongo ka uko ni ajira ka fo olufana na ikado mangango ni nchi ninga kungambo wala sa jamana fama obese ka hakili to chumina alibi chendo obi ka chama nga ka dofaraka wala sa lakana kase ka sabati ga odu ko nana ani ansongo ere dugu ko nana bi barsabula olube na klefla dusuma kasi bara musiki singa oye ka daw tugu ikado furuba chani ikado retaw taga segum baraw kulu fana jo ko klefla bonyongo abidamne bi tarata kalo kle shegi kata blaika do ka fo kalo kle konondona no mabru kalo samba fla adimuga anifla o akoni bitu sena yusufu zoro er wati o baraw be sigi singade o wala sa ko la inu bela jele kase ka sabati akomi lokoli privé wi ani lokoli ikado public no e fangata ni ikado kenre yowi gawo ku bena bela jele datugo abana yusu ansongo ka ko nya jira ka fo olu fana bo barakele ne fana sigi singa o apuma ko ni foranka kuni firintugu yere fanvela ta ka laje olu fana be barala ni wati na minye munumunu salo ina zaraka no kwa mako patrouille ka yala ko ni ngesanga ani watu bela jelela sigana ma walma mamumbe enuri ye kado jatike wale keba wiye ikado ka seka fusiro olu ka kola o barambe sigira singa ukode ma ko dugu basigi dugu basigi o baro be ka sigi singa nga o yanfa fe armée de terre l'air garde nationale gendarmerie nationale police la ka nunu bela jele de farale do nyuanga fuka ta se protection civile ma keme fla anita anishegi la kana be ka sabati chugumna ga o yanfa fe mobli mugambu bolo ani motota o kolbe yala konnani watina la kana baro be ka sabati chugumna bunyani karama kono ani adamadiya hake to motoli bara konnana o gawkaw olu ne asongo kaw ko ni kuyu ka da tugubi mbana abi golade ala kanguna ja yakuba dumya indicateur jodo no fokono ala ni fasirke bismillah yusu la josi awa minye amedo kuna fori mingono bismillah kuna fori ale mandi
min y'an ka sɔrɔfɔ kɛnɛ min bɛ yen n'u b'a wele ko Makuate numéro 2 Makuate numéro 2 ala y'a ka kalifa minɛ a la ala ka hinɛ la lajɔsi an wulila ni kunnafoni ye kunnafoni a bɔra ka bin min ye fɔlikɛlaw min ye an ka dɔnkilidalaw ka taa se an kunnafoni ma dilaw ma ani Mali seko n'a dɔnko a minisiriso ani maliden bɛɛ lajɛlen min ye an wulila ni dusuma kasa ye lase aw ka dɔn min ye dɔwɛrɛ tɛ min ye aw ka dɔn Makuate numéro 2 ale ye an ɲɛnajɛ ka dɔnkili da ka dɔnkili kɔrɔmaw da ka jarabi dɔnkiliw da ka dɔnkiliw da aw ka dɔn minnu bɛ alibi an kala ka an don ɲɔgɔn na lase aw ka dɔn Makuate numéro 2 min ye ministre de l'artisanat de la culture de l'industrie hôtelière et du tourisme lasi o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye a janaja bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ novembre kalo o tile 8 ye awa Banangabugu min ye aw ka dɔn Makuate u yɛrɛ ka duba la min ye aw ka dɔn mairie kɔfɛ bi kɔni lajɔsi min ye aw ka dɔn a bɛ kɛ 16h waati Mali dɔnkilidalaw min ye Makuate ale yɛrɛ a fa aw ka dɔn fɔlikɛla ba kun don gitarisi ba kun don Kabini Kuyate min ye a ba min ye aw fa ta kamisogo ye o yɛrɛ kun ye ngaraba ye Makuate a bɔra olu de la o de kɔnɔna na aw ka dɔn Makuate kabini a san 15 i ka dɔn aw min ye jɛkulu bɛ n'u b'a wele ko Tarban lase ani troupe régional de Bamako Makuate aw ka dɔn a tun bɛ dɔnkɛ a tun bɛ dɔnkili da min ye aw ka dɔn Makuate a wuli ka jɔ kɛ ka dɔnkili dɔ da aw 1996 o dɔnkili ko Jarabi lasi aw ka dɔn o Jarabi o de Makuate labɔ koyi min ye 2001 fo 2025 lasi aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a na kana fɔli dɔ bɔ min ye aw ka dɔn o kɔni o album ba 500 lase a kɔni o de sana o la min aw ka dɔn Makuate 2001 min ye Sumu vol 1 vol 2 ani 2002 i ka dɔn a ye Ngana a y'o da musolu a y'o fana da 2003 Badenya vol 1 vol 2 min ye aw ka dɔn ani Fimani min ye ani Fimani guitar 2004 Tariba min ye awan Nangumanjan vol 1 vol 2 2005 a y'o da Sumu vol 1 vol 2 2006 aw ka dɔn Masalila lase a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ min Makuate ni a ye kasɛti min feere i ka dɔn kasɛti a ka ca kosɛbɛ min album Sumu 1 Sumu 2 min ye aw ka dɔn Makuate o kɛra sababu i ka dɔn aw min ye ɲɛnajɛ 150 a y'o kɛ aw diɲɛ kɔnɔ ani Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan min ye Makuate yɛrɛ a bangena awa numéro 2 a bangena san 1976 Makuate a kɔni san 46 a y'o de kɛ balola min ye Makuate ala y'a a sigiyɔrɔ bɛɛ kɔsa in na furu y'o sababu ye Burkina Faso min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Makuate aw ka dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Makuate aw ka dɔn an bɛ dugawu de kɛ ni misali ye an minnu bɛ bɛ diɲɛna bi min ye a ma ala y'a ka baara kɛ an bɛ ala fo k'a barikada nka lajɔsi an bɛ min fɔ hali bi an ka denmisɛnninw ɲɛna lasi jama in tɛ foyi ye an ka sabali i ma ye ka maa neni i ma ye ka maa dɔgɔya i ma ye ka maa kɔrɔtigɛ i ma ye jaraka la faci i ma ye taa ni ka segin na ni dɔw kɔnɔ ko awa min ye k'olu de taara ko Mali musique ko bɛ dabila u b'a jɛ ma i dɔnkili la i bɛ se k'a fɔ i ma ka di mɔgɔ ye mais ka dɔnkili da dɔnkili ni jɛ Mali kɔnɔ maa bɛ Kuyate ka maaw bilasira numéro 2 a bɛ compter o jelimusow fɛ a bɛ dɔnkili bɛɛ fana dɔnkiliw dɔ minnu kan ka da waati min na min kan ka da sira min fɛ a b'o fana dɔn réseaux la sociaux jelimuso tɛ WhatsApp jelimuso tɛ TikTok jelimuso tɛ Snapchat jelimuso tɛ
Viber jolmusote habu haba jolmusote makwate kira mali jolmuso de wa joli asira matrafa ama kafa ama yada wa mamu nyune nguno ma sabaleno la so kafo ka ko ka fatule nya ya fo de jamana fana jamana ta fo de ko jonyo ma dama de me bo jonyo ni ko ka ngap ma fo ibena to amna mugom na jige ana chogo do la noto jonjongo ingera affaire ko di ani suno jamani sira 2001 ani be karsa kola note anga muso koroba do be muy afieno no abe flede fo asigle fle muruja be fo tabulu la singa jonjo mata kadama no mu ko fle ona mu be no ona jeri koro chama nu ye baraka jamano ye dogli da ka mauladi me fo maduma me mi ne be mi fo fenga na dima me alata ka grina abe kiso atitemeninga do soba angon mafo ko ala ku soni maniala amina rabbi bada dali memma ko te don kujuku yesu munge bama ko ya memma ko te don kujuku awo la monitia ko ne memi fie la yo si jenatiga manogo ala kan so saballa amina rabbi ala kan limani ami yusu wati sera